Ne balima ani ɲantuma ne tɔgɔ ye Ibrahima Traore n bɛ baara kɛ OMS la min ye dɛmɛjɛkulu ye ka a ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ni ɲɛtaa waleyaw ma. An bɛ bi min hukumu kɔnɔ o ye PACGSD ye. PACGSD ale ye ye min ɲɛsinnen don CGSW ka joli ma walasa kalan bɛ se ka yiriwa cogo min denmisɛnninw fɛ an ka dugu kelen-kelenna kɔnɔ. Bi baro bɛ tali kɛ ACEAW ka formation kan an ka cours de renforcement jate kalan hukumu kɔnɔ. Baro bolodayɔrɔ sabanan an bɛna dɔ fɔ aw ye o la min bɛ fɔ ko activité 3 nin baro in bɛna tali kɛ o yɔrɔ de kan. Baara sabanan in ye jumɛn ye? A bɛ ɲɛfɔli kɛ jate kalan gafe jate kalan dege gafe in yɛrɛ kan a bɛ cogo jumɛn? Fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn b'a kɔnɔ? Ayi, an b'o de yira an ka baara bolofara sabanan in kɔnɔ. Nin ja mun n'aw ɲɛ b'a la nin ye gafe mun dilanna in hukumu kɔnɔ gafe min n'an y'a jate ko a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye denmisɛnw ma ka jate kalan sinsin cogo min na. Gafe 4 don ka bɔ san fɔlɔ la ka se san 4nan na. A gafe dilanna an ka kalanso minisiriba ka hukumu kɔnɔ. A ka baara bolofara yɔrɔ min bɛ yen min n'a bɛ wele ko Direction nationale de la pédagogie. Kalanko taabolo taasira ni taafɛɛrɛw latigɛbaga o bɛ tigɛ kalan bolofarasoba min fɛ o de ye DNP. Donc baara in gafe in ladilanni kɛra o ka hukumu kɔnɔ ni o ka yamaruya ye. An ko gafe 4 dilanna ka bɔ san fɔlɔ la ka taa san 4nan na. Degeninw de b'a kɔnɔ. O gafe kelen kelen fana bɛɛ a b'a yira ko min kimɛnna min degenin kɔrɔw bɛ min kɔnɔ min bɛ se ka karamɔgɔw ni an ka ACEAW bilasira denmisɛnninw ka baaraw kimɛnni na cogo min a fana bɛ ten san 1 fo ka se san 4nan ma o kelen don. Ɲɛfɔli in wolomalen don sigiyɔrɔ 4 na. Sigiyɔrɔ fɔlɔ o ye an bɛ baro kɛ an ka gafe in yɛrɛ ye mun fɛn don. Sigiyɔrɔ 2nan principe an b'a fɔ ko fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛnw bɛ yen ni o wajibiyalen don an kan n'an bɛ fɛ ka baara in kɛ cogo min. Sigiyɔrɔ 3nan laɲini jumɛn bɛ gafe in kɔnɔ? Gafe in a baara lawalela dabɔra laɲini jumɛnw kama? Yɔrɔ 4nan ye fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛnw bolodalen bɛ gafe in kɔnɔ? Baara jumɛnw bololen b'a kɔnɔ? A kɔnɔna kɔnɔfɛnw sigilen don cogo di? N bɛna o ɲɛfɔ aw ye. Jate gafe in fɛn min don bɛɛ kelen kelen n'i ta de don. A dabɔra walasa kalan bolofara bɛ se ka kɛ jate kalan na cogo jumɛn an ka kalan waati bolodalenw fɛ kɔfɛ. Waati bolodalenw bɛ kalan na an ka kalanso kɔnɔ sariya la o kɔfɛ an bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ pour que kalan bɛ se ka yiriwa cogo min gafe ninnu bɛ tali kɛ o kan. Gafe in ye PMAQ an b'a fɔ min ma paquet minimum axé sur la qualité n'o ye an ka projet bolofara baara dɔ ye projet min ye PACGS projet ye. Donc o baarakɛminɛn de don. Et puis a waraw bɛ tali kɛ plan d'action de kan plan d'action min ni CGSW baara boloda sɛbɛn ni an ka CGSW bɛ min boloda ka kɛ walasa kalan bɛ yiriwa sɔrɔ cogo min denmisɛnninw fɛ. Gafe in bɛɛ kelen ekɔliden kelen kelen bɛɛ ni ta don. Maa ni maa tɛ jɛ gafe la. I kelen de b'i ka gafe la, i kelen de b'i ka baara k'a kɔnɔ. N'a kimɛnna i kelen de ka baara hakɛ bɛ ye a kɔnɔ. A bɛ tali kɛ denmisɛnninw se kan kalan kolosigiyɔrɔw la. Fɔlɔfɔlɔ n y'a fɔ ka ɲɛfɔli kɛ fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛn bɛ yan kalanso kɔnɔ. Kalan jate kalan bolodalen bɛ cogo jumɛn a b'o de ɲɛfɔ denmisɛnninw kalan basigiyɔrɔ la. Gafe in labaarali la denmisɛn kelen kelen i yɛrɛ de b'i ka baara k'i yɛrɛ ye. I yɛrɛ b'i ka baara k'i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka faamuyali hakɛ la a bɛ se ka taa cogo min i yɛrɛ ka taali cogo la. Donc maa tɛ maa ka baara kɛ i t'i sanga mɔgɔ ma. 2nan ye livre in ye a baaraw bolodalen bɛ ka bɔ nɔgɔman na ka taa dɔɔni dɔɔni ka yɛlɛ gɛlɛman. A bɛ daminɛ ni fɛn nɔgɔmanw ye pour que ka se gɛlɛmanw ma denmisɛnnin bɛ faamuya sɔrɔ cogo min. Et puis a bɛ taa boloda gafe ɲɛ. Donc i bɛ bɔ nɔgɔman na ka taa gɛlɛman na
n'i ko bolofara dɔ la i bɛ taa bolofara dɔ la n'i ye gafe ɲɛ ban i bɛ yɛlɛma gafe wɛrɛ la ɲɛ wɛrɛ la o ye baara in tacogo ye. N b'a ye ko gafe in kɔnɔ baara dɔw u segin kɛlen don ka ɲɛ caman na a kɛcogo segin kɛlen don a kan ka ɲɛfɔ halisa ka mɛ o dabɔra halisa ka sinsin ka tiga k'a latigɛ a kan ko denmisɛnnin ye faamuyali sɔrɔ a ye faamuyali min sɔrɔ halisa ka faamuyali in sinsin cogo jumɛn o de kama an bɛ bila ka segin fɛn kelenw kan siɲɛ caman u ka baara in kɔnɔ u bɛ bɔ gafe ɲɛ dɔ la ka se gafe ɲɛ dɔ ma ni u yɛrɛ ka se hakɛ cogoya ye donc a tɛ girin u ka se hakɛ cogoya ye min ye o de b'u permettre ka avancer ka bɔ gafe ɲɛ dɔ la ka se ɲɛ wɛrɛ la laɲini minnu bɛ jate kalan in na ka tɛmɛ gafe in fɛ fɔlɔfɔlɔ ye ka jate kalan sinsin denmisɛnnin fɛ depuis kalan daminɛyɔrɔ ani ka u ka faamuyali sinsin ni a sinsinna kalan daminɛyɔrɔ u b'a permettre don n'a nataw la san n'a nataw la u ka faamuyali bɛ sinsin ka taa jate kalan fɛ cogo min na i n'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ jate kalan kɔnɔ a boloda cogo baaraw kan ka taa cogo min na a bɛ denmisɛnnin dɛmɛ a bɛ faamuyali bɛ sinsin o la cogo min a ka laɲini dɔ ye ka denmisɛnnin kelen kelen bɛɛ bila i ka se ka baara kɛ i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka hakɛ la ani i yɛrɛ taabolo la i ka faamuyali hakɛ la ka denmisɛnnin fana degi a ka se k'a faamu ka to ka baaraw kɛ jate kalanw kɛ a ka taabolo ye kalan waati kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔfɛ ka se k'a kɛ kilasi kɔfɛ kalan waati kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔfɛ ayiwa gafe in yɛrɛ a kɔnɔ fɛn bɛ cogo di fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn b'a kɔnɔ a sigilen don cogo di gafe in an ko a tilalen don bolofara ye an b'a fɔ min ma section damadɔ de bɛ gafe in kɔnɔ a gafe kɔnɔ fana degeli waleyaw de b'a kɔnɔ o degeli waleyaw sigilen don ka bɔ nɔgɔmanda ka se gɛlɛmanda dɔɔni a b'a permettre n'a b'a daminɛ ni nɔgɔmanw ye n'a ser'o la a bɛ progresser dɔɔni ka taa baara kologɛlɛnw kan baara min compliqué don dɔɔni donc a tɛ girin ka daminɛ ni gɛlɛmanw ye a bɛ daminɛ ni nɔgɔmanw de ye progressivement ka taa gɛlɛmanw sira fɛ ayiwa an bɛ yɔrɔ min fɔ nin ye o ye gafe yɛrɛ ladilan cogo ye a sigilen don ɲɔgɔn kan cogo di gafe n'i y'a kelen kelen ta a wolomalen don sigiyɔrɔ 3 la sigiyɔrɔ fɔlɔ an b'a fɔ ma sigiyɔrɔ 3 nan an b'a fɔ ma ko section 3 de bɛ gafe kelen kelen bɛɛ kɔnɔ a section fɔlɔ o bɛ kɛ hakililajigin na an b'a fɔ min ma ko révision kilasi tɛmɛnen san tɛmɛnen na a ye baara minnu kɛ donc yanni an ka san kura baaraw daminɛ a bɛ hakililajigin kɛ o tɛmɛnenw kan sigiyɔrɔ 2nan an b'a fɔ min ma section 2 o bɛ tali kɛ degeli waleyaw kan a bɛ kilasi min yɛrɛ kɔnɔ o degeli waleyaw kan section 3nan ni baara gafe sigiyɔrɔ 3nan ye o ye farankanni ye kuncɛli ye ka dɔ fɔ hakilitigiw kan ka dɔ fɔ an ye degeli waleyaw min kɛ o b'o fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ min ma ko exercice de synthèse gafe kɔnɔ ko toujours an b'a fɔ gafe a ɲɛw an b'a fɔ ma page ɲɛ o ɲɛ a bɛ daminɛ fɔlɔ ni misali de ye baarakɛta min bɛ yen a bɛ daminɛ ni o misali ye o misali ACA de bɛ o misali waleya ni denmisɛnnin ye k'a ɲɛf'a ye o de b'a permettre ka sɔrɔ ka baara bololen tɔw kɛ ni a yɛrɛ ye. Bien, ne balimaw ani ɲantuma ne ye Ɲori Keyita ye ne bɛ baara kɛ éducation ka département bɛ n'a wele ko CA de l'éducation ne ka baara ɲɛsinnen bɛ ka information di mɔgɔw ma ani ka communiquer ni bɛɛ lajɛlen ye wele ko chargé d'information de la communication an bɛ an ka baara in kɔnɔna la toujours n bɛna komi Tarawele y'a fɔ cogo min na gafe deuxième année gafe n bɛna ɲɛfɔ aw ɲɛna komi a y'a fɔ cogo min na sigidenw de don sigiden 3 de b'a kɔnɔ sigiden fɔlɔfɔlɔ n'a bɛ wele ko révision ka segin ka hakililajigin kɛ tɔ ninnu na o hakililajigin o ye ka livre in yɛrɛ présentera cogo min na fɛn jumɛn de b'a kɔnɔ ani nombre k'u bɛ tigɛ cogo min na nombre min k'a daminɛ 1 na ka taa 20 na olu tigɛ cogo ani dɔ farankan ni dɔ bɔnna hali ni retenu b'a la ni retenu t'a la sigiden 2nan o ye baara yɛrɛ kɛta kilasi yɛrɛ ka niveau baara kɛta o y'o ye n'o ye ka nombre présenter
ani ka nombre donc ko présenter ani ko sɛbɛn ka bɔ fu la ka taa 99 la o kɔfɛ farankan ani bɔngna ni retenu b'a la ou bien retenu t'a la o fila bɛɛ retenu voilà o ye fɛn donc sigiden sabanan o ye comme tira b'a fɔ cogo min na exercice de synthèse ka fara ɲɔgɔn kan kɛ min bɛ se k'a to min hakililajigin ani classe yɛrɛ ka niveau ta olu exercice k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u cumuler o de bɛ sigiden sabanan kɔnɔ ni bande numérique ni tableau de nombre o b'o kɔnɔ an bɛna fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min yira u la o ye farankan ye kɔnɔntɔn ko ka saba fara o kan o kɔnɔntɔn ka saba fara kan n b'o kɛ cogo di numan bolo fɛ an ye bande dɔ yira n'a wele ko a karikɔrɔla ma o den kɔnɔntɔn kini bolo fɛ den saba dɛsɛlen bɛ yen a fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ cogo di den saba in i bɛ kelen ta o la ka na n'o ye den numan bolo fɛ k'o fara kɔnɔntɔn kan saba tɔ bɛ to fila ye kɔnɔntɔn bɛ kɛ tan ye o kɔfɛ an bɛ filanan saba ta o filanan an b'o fana ta o tɔ bɛ to kelen ye an bɛn'o fara kɔnɔntɔn min kɛra tan ye an bɛna o filanan in fara o kan o fana bɛ kɛ tan ni kelen donc n'an bɔr'o la a tɔ ye saba tɔ kelen an b'o ta donc o ye saba bɛɛ talen sa k'o fana fara tan ni kelen kan o bɛ kɛ tan ni fila ye donc o kɔrɔ k'a fɔ kɔnɔntɔn n'i ye saba fara o kan o bɛ kɛ tan ni fila ye o de dessin filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ k'a ta kelen kelen ka na fara a kan voilà degeden filanan n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye ni ka tableau utiliser tableau de numération n'a bɛ fɔ o ma tableau de numération et l'image de l'ABAC an bɛn'o utiliser min kɛra an bɔra exercice min na sisan o ɲɔgɔn de don ka kɔnɔntɔn ka fila fara kan o fila o bɛ fara cogo di kɔnɔntɔn bɛ ɲɔgɔn bolo fɛ o bɛ komi o bɛ bocal de kɔnɔ den kɔnɔntɔn b'a kɔnɔ fila o bɛ kini bolo fɛ den fila bɔ an b'a kɛ cogo di an bɛ kelen ta fila na kini bolo fɛ ka na n'o ye ɲuman fɛ bolo t'a la o bɛ kɛ tan ye n'o kɛra tan ye o tan o bɛ kɛ o bɛ wele ko une dizaine o dizaine n'a bɛ sɛbɛn i bɛ 1 de sɛbɛn ka 0 k'a kɔfɛ mais yan comme colonne fila de dilanlen don o ye tableau de numération ye colonne fila de dilanlen don ɲuman kinifɛ ta o bɛ wele ko unité ka colonne ɲuman fɛ ta o ye dizaine ka colonne ɔ comme an ye kelen fara kɔnɔntɔn kan a kɛra dizaine kelen o kelen an b'o sɛbɛn dizaine ka colonne kɔnɔ ɔ fila min tun bɛ ɲuman bolo fɛ ni kelen bɔr'o la o fana tɔ ma to kelen ye wa o kelen ye unité ye o unité an b'o sɛbɛn kinifɛ colonne kɔnɔ unité ka colonne kɔnɔ donc fila ni ye kɔnɔntɔn n'i ye fila fara o bɛ tan o bɛ kɛ tan ni kelen kelen bɛ sɛbɛn dizaine kɔnɔ kɔrɔ olu ka colonne la kelen n'o bɛ sɛbɛn unité ka colonne degeli sabanan an bɛna o de la sisan poser et effectuer l'épuration ka a sɛbɛn ka tila k'a da an y'a sɛbɛn 28 plus 35 an y'o sɛbɛn ɲɛkɔrɔla in na n'an b'o wele ko horizontal ni sisan an bɛna a poser o bɛna kɛ vertical ye a bɛ sɛbɛn cogo di an bɛ 28 sɛbɛn c'est à dire 28 ka 35 fara an bɛ 28 sɛbɛn fɔlɔ n'an ye 28 sɛbɛn an bɛ sɔrɔ ka na 35 sɛbɛn saba bɛ sɛbɛn min saba bɛ sɛbɛn 8 fila kɔnɔ duuru o bɛ sɛbɛn 8 kɔnɔ parce que duuru o ye unité ye saba o ye dizaine o bɛ sɛbɛn ten donc n'an tilala o sɛbɛn cogo la an bɛ fara ɲɔgɔn kan daminɛ fara ɲɔgɔn kan bɛ daminɛ ni kini bolo fɛ 8 ka duuru fara o kan comme an bɔra ka min kɛ sisan o ɲɔgɔn donc 8 n'i ye duuru fara o kan o bɛ kɛ 13 ye 13 saba in de bɛ sɛbɛn i bɛ saba sɛbɛn duguma 8 ni 5 kɔrɔ n'i tilal'o la comme 13 don kelen n'o ye dizaine ye i bɛ taa n'o ye sanfɛ k'o sɛbɛn fila sanfɛla la i b'o sɛbɛn fila sanfɛ o donc kelen fila saba olu bɛ ɲɔgɔn aligné sisan donc i bɛ sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan kelen n'i ye fila fara o bɛ kɛ saba ye ka tila ka saba wɛrɛ fara o bɛ kɛ 6 ye donc i bɛ sɔrɔ ka 6 sɛbɛn 3 kɛrɛfɛ saba in kɛrɛfɛ ɲuman bolo fɛ donc a bɛ 63 di donc 28 n'i ye 35 fara o kan a kɛ 63 ye saba o bɛ kini bolo fɛ 6 o bɛ ɲuman bolo fɛ saba o ye unité ye 6 o ye dizaine ye bien troisième année livre o gafe o de an bɛn'o de présenter sisan komi dɔ in tacogo ani dɔ in ta bɛɛ ye kelen a fana ye sigiden saba de ye komi n y'a fɔ cogo min na fɔlɔ-fɔlɔ o ye hakilijakabɔ ye filanan o ye min yɛrɛ kilasi yɛrɛ ta kɔnɔ la o y'o ye sabanan o ye k'a fara ɲɔgɔn kan c'est à dire ka synthèse kɛ nin fila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ troisième année ka exercice fɔlɔ an b'o kɛ bɔnla ye bɔnna 60 ka 42 bɔ la donc n y'a fɔ cogo min na nin yɔrɔ an b'a sɛbɛn an bɛ fɔlɔ ka 60 sɛbɛn
n'a ye 60 sɛbɛn an bɛ 42 sɛbɛn o duguma ka moins kɛ 42 tugun 2 o bɛ kɛ 0 kɔrɔ 4 o bɛ kɛ 6 kɔrɔ donc an b'a daminɛ toujours kini bolo fɛ 2 k'an b'o ta k'o bɔ fu la o tɛ se ka kɛ n'o tɛ se ka kɛ i bɛ 1 an b'a fɔ ko ka ajouter une dizaine i bɛ dizaine 1 fara o kan o bɛ kɛ 10 ye donc 2 n'i y'o bɔ 10 na o bɛ kɛ 8 i bɛ 8 sɛbɛn mais i ye dizaine min sɛbɛn i b'o de ta sisan o dizaine i b'o ta k'o bɔ 6 la n'i ye 1 bɔ 6 la o bɛ kɛ 5 ye i bɛ 5 in sɛbɛn maintenant a tɔ bɛ to 4 ka o bɔ 5 la donc 4 n'i y'o bɔ 5 la o tɔ bɛ to 1 donc 60 i ye 42 bɔ la o tɔ bɛ to 18 ka nombre la faamuya ka nombre faamuya ligne la n'a bɛ kɛ o dalen de filɛ nin ye règle graduelle la a kɛlen comme règle mais a bɛ an b'a wele ko ligne donc an ye dizaine de sɛbɛn sɛbɛn 60 70 80 90 100 an y'o waatinin o yɔrɔnin ta kɔrɔ k'a fɔ dɔ bɛ duguma dɔ bɛ se ka k'a sanfɛ donc olu ni ɲɔgɔn cɛ 60 tɛrɛtɛrɛninw bɛ yen tɛrɛdɛntan bɛ a bɛɛ kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ donc ni fɛn min bɛ dizaine sanfɛ i b'o tɛrɛ hakɛ compter comme sisan 62 donc i b'a daminɛ 60 la ka tɛrɛ 2 compter o bɛ bɛn 62 ma 85 i b'a daminɛ 80 na ka 5 compter o bɛ bɛn 85 ma donc nin ye ka nombre faamuya ligne la degeli sabanan o bɛ wele ko sigiyɔrɔma yan min bɛ yan ko ka 4 sigiyɔrɔma 6 ko k'o jate bɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a b'an bolo fɛ dessin min bɛ yen bulu 4 o de bɛ yen mais a sigiyɔrɔma 6 de bɛ yen donc o de y'a to an y'a sɛbɛn 4 ka 4 ka fara o kan ani fara ɲɔgɔn kan bɛ ɲɔgɔn na mais sigiyɔrɔma de don sisan m'a ye a bɛ jɛ a n'o bɛ taa ɲɔgɔn na 4 fo sigiyɔrɔma 6 donc o bɛ bɛn 4 sigiyɔrɔma 6 ma i b'o jaabi sɛbɛn kari duuru o duguma o ye 4 sigiyɔrɔma 7 a bɛɛ ye fɛn kelen ye mais dɔ in ye 6 nin ye 7 ye donc ka 4 sɛbɛn 4 ka fara kan donc 4 sigiyɔrɔma 7 fana bɛ bɛn nin bɛɛ ma an ka degeli 4nan o ye division ye n'a bɛ wele ko tilali donc ko lot dɔ b'an bolo filɛ 5 de b'a kɔnɔ an kan ka paquet joli sɔrɔ min bɛ kɛ paquet 5 paquet min ni 5 b'a kɔnɔ donc sisan an ko lot min dira ma 5 de b'a kɔnɔ an kan ka tila paquet dɔw ni ɲɔgɔn cɛ paquet min n'a bɛ 5 bila a bɛɛ kɔnɔ donc o kɔrɔ ye comme ni hali ni an bɛ fɛn dɔ bɔrɛ b'an bolo fɛn b'a kɔnɔ fleur b'a kɔnɔ an bolo don o don an bɛ bɔ ni 5 ye donc o siɲɛ joli bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ donc an b'an bolo don fleur 5 de b'a kɔnɔ an bɛ mɔna 5 bɛɛ an b'o bila an ka paquet fɔlɔ kan donc o bɛ bɛn paquet kelen ma donc an bolo don ko kelen dɔrɔn an bɔra n'a bɛɛ a bɛnna paquet kelen ma donc 5 n'i y'o tila 5 ye o bɛ to 1 filanan an ka bɔrɛ belebeleba 10 de b'a kɔnɔ an kan ka a tila paquetw ni ɲɔgɔn cɛ a paquet fɛn fɛn 5 bɛ sɔrɔ a bɛɛ an b'an bolo don siɲɛ fɔlɔ la an bɛ bɔ ni 5 ye an b'o bila paquet filanan fɔlɔ kɔnɔ o kɛ paquet 1 5 b'a kɔnɔ an b'an bolo don tuguni belebeleba in kɔnɔ an bɛ bɔ ni 10 de tun b'a kɔnɔ 5 fɔlɔ kɔnɔ an bolo donna an bɛ bɔ ni 5 filanan in fana an b'o bila paquet filanan kɔnɔ donc paquet 5 joli sɔrɔla paquet 2 donc 5 n'an y'o tila 10 n'an y'o tila 5 ye a bɛ bɛn 2 donc paquet 5 2 donc o résultat ye 10 tila ko 5 o bɛ bɛn 2 bien an sera an ka degeli 4nan ma n'o bɛ wele ko tableau sigiyɔrɔma tableau sigiyɔrɔma donc an ye tableau de sɛbɛn nombre sɛbɛn chiffre sɛbɛn ɲɛ kunkilenna la ani ka jigin i jɔ kun fɛ kunkilenna la an y'a sɛbɛn ka daminɛ 1 na ka taa 9 la dugumala la n'a bɛ wele ko vertical ka sɛbɛn 1 ka taa 9 la olu ligne ni colonne kunbɛyɔrɔ signe multiplication signe bɛ yen o kɔrɔ k'a fɔ 1 sigiyɔrɔma 1 o ye 1 ye 1 sigiyɔrɔma 2 o ye 2 o ɲɔgɔn de sɛbɛnnen bɛ ka taa i ɲɛ b'a la yɔrɔ dɔw bɛ yen sɛbɛn o case fɛn ma sɛbɛn o kɔnɔ donc i b'o de kɛ tan i b'a daminɛ ɲuman bolo fɛ ka taa kini bolo fɛ donc n'i ye 1 ta ban i bɛ 2 ta kɛ ka 3 kɛ ka 4 kɛ ka se fo 9 ma yɔrɔ dɔ an y'o jaabi sɛbɛn yɔrɔ dɔ an b'o jaabi sɛbɛn donc jaabi min kan ka kɛ case lankolon kɔnɔ a ɲininen bɛ fɛ i k'olu de sɛbɛn o ye tableau de multiplication an ka laɲini ye k'aw ka faamuyali la kɛrɛnkɛrɛn ni image la nin b'a hakili la nin ye aw dɛmɛ a ni ce a ka tulo majɔ la hakɛto b'a